Tene juin kalo kleta ani woro samba fla ani mugan anduru DMS-TV chenamso onche onyatuma ayo bisimile DMS-TV sanfɛ foli an tanno ban kan bagana lamɛbago belajele Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o do kibaru ni o wagati sele senanga dase an bi kunnafoni baw Mali ka olu da hokloka me o klinaji ka be se kan dɛmɛ ni kunnafoni kanina charle ani ka klina ori ya klinaji wala wale ko fe bi kunnafoni baw mun mamolo ni ka olu da hokloka do be talike Sibiri tamene juin kalo kleta anani samba fla ani muga anduru ko aka Mali finitu olu kɔni wilani aka pankuru do ene ka bɔ ka region yɛrɛ kɔni aéroport la ko pankuru yɛrɛ kɔni wille fɛn dɔw yɛrɛ kɔni nana kɛ o kɛra sababu ni mi yɛrɛ kɔni ni avion ko fɔlen ye ale wajibiyara ne ka jigi ji yɛrɛ kɔni mi yɛrɛ kɔni avion bolibaga filanu na yɛrɛ la k'a fɔ ko baasi foyi yɛrɛ kɔni ma olu sɔrɔ nka ko mi yɛrɛ kɔni avion ko fɔlen ye ko tiɲɛni caman yɛrɛ kɔni donna ale la Anka Mali état-major général des armées ale lasili kɛ kan ka Mali finitigiw ka olu to escorte dɔ yɛrɛ kɔnɔna agelo ko fanfɛla la ni yɛrɛ ko fɔlen bɛ an ka jamana nɔriyan fanfɛla de la ko bamaci wale ma yɛrɛ kɔni kunna lajɛ ko bɛ attaque kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma k'u to ka ni escorte ko fɔlen na ko an ka Mali finitigiw olu ka cɛsira n'u ka baara kɛ ko ɲuman u sera ka bamaci wale ma caman bɔnɛ ani na min fɛnɛ bamaci wale ma ka bolimafɛn u sera ka tiɲɛni don o caman yɛrɛ kɔnɔna Avion présidentiel ale ni équipement militaire ko rukumi yɛrɛ kɔni ka araba tɛmɛnen juin kalo tile 11 samba fila ani mugan ani duuru an ka Mali koruma olu kɔni y'a wajibiya ko min yɛrɛ kɔni Umar Tatamini ale ni Madani Ture ko fɔ wajibiya la alamisa nata ye juin kalo tile 19 samba fila ani mugan ani duuru procès la ko ni maa fila ni yɛrɛ kɔni k'u jija u k'u sɔrɔ Mali jamana kɔnɔna na walasa u kana u ka témoignage yɛrɛ kɔni kɛ kana ka wagati min affaire yɛrɛ kɔni bɛ kɛ ni maa fila ninnu olu kun bɛ jɔdaba yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana gouvernement kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 12 samba fila ani mugan ani duuru min yɛrɛ kɔni Israël ale attaque ba kɛ ni ka ɲɛsin Iran ma f'a ka jamana kɔnɔna na wale min kɛra sababu ye ni ka Iran ka maaba caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na o ko jaabi fɛn na juma tɛmɛnen su juin kalo tile 13 samba fila ani mugan ani duuru Iran ale ye missile min yɛrɛ kɔni fili ka taa Israël jamana kɔnɔna na o ka ca ni missile 150 ye min fɛnɛ ye drone ye Iran ale o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila ka taa Israël ka jamana fɛnɛ kɔnɔna na wale min kɛra sababu ye ni ka Israël ka tiɲɛni don a ka yɔrɔ caman na maa dɔw fɛnɛ bɔnɛna u ni na yɛrɛ kɔni ni kunnafoni bani de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye video kibaru kɔnɔna na Sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 14 sanba fila ani mugan ani duuru an ka Mali finitigiw ka avion de chasse dɔ ale tilalen a ka mission dɔ yɛrɛ kɔnɔna an ka jamana est yan fanfɛla la a kɔni ko wulila k'a bɛna nata don Gao region kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni avion ko fɔlen a yɛrɛ la k'a fɔ k'ale wajibiyara yɛrɛ kɔni ka jigi ji kɔnɔna na ka ka pankuru yɛrɛ kɔni to sanfɛ min yɛrɛ kɔni wagati cogoyaw ye o yɛlɛmana wale min kɛra sababu ne ka avion yɛrɛ kɔni contrôler gɛlɛya kosɛbɛ ni kunnafoniya ye carila an ka Mali état-major général des armées yɛrɛ de kɔni fɛ ni ale bɛ kunnafoniya yɛrɛ kɔni lase communiqué dɔ la civil don kofɔlen kelen in na o sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ ko avion de chasse ale yɛrɛ kɔni kun taara mission dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ min ye an ka Mali finitigiw olu ka opération dugukolo ko yɛrɛ kɔni baara hukumu de kɔnɔna na ko avion wagati min yɛrɛ kɔni ale bɛna na se Gao region piste d'atterrissage yɛrɛ kɔni na jigitɔ ni ka bɔ sanfɛ min yɛrɛ kɔni ye ko in ye a kɛra o wagati kofɔlen de la maa fila minnu kun bɛ avion de chasse kɔnɔna na ko baasi foyi yɛrɛ kɔni ma olu sɔrɔ kabini avion yɛrɛ kɔni binna min ye secours ye olu teliya kosɛbɛ ni ka taa maa fila ninnu yɛrɛ kɔni labɔ a kɔnɔna na walasa baasi kana na se ka ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko an bɛ wagati min na fɔ ko bi min ye pilote fila ninnu ye olu yɛrɛ kɔni bɛ furakɛli kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na walasa u ni furakɛli minnu ka kan u ka se ka da u ka teliya yɛrɛ kɔni na min ye avion kofɔlen yɛrɛ kɔni ye état-major ka kɔrɔfɔ la ko tiɲɛni camanba yɛrɛ de kɔni donna ale la ko sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra avion in binni ko hukumu yɛrɛ kɔni kan o kɔni na ko an ka Mali autoritew ka kɔrɔfɔ la ko avion ye wagati min ale yɛrɛ kɔni bɛna na jigin ka bɔ sanfɛla yɛrɛ kɔni na min ye wagati kɛcogoya ye ko yɛrɛ de kɔni tiɲɛna fiɲɛba cɛncɛnba bɛ fiɲɛ minnu yɛrɛ kɔni kɔrɔ o wulila o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni min yɛrɛ kɔni ye pilote ni olu ma se ka avion yɛrɛ kɔni contrôler ko nka halisa sɛgɛsɛgɛli baaraw olu kɔni bɛ sen na an ka Mali autoritew yɛrɛ kɔni fɛ walasa ka se k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye ni ka taa avion yɛrɛ kɔni labɛn ji la ko wa ni o sɛgɛsɛgɛli baara nin yɛrɛ kɔni jaabi bɔra autoritew bɛ layidu ta kɛ k'u bɛna na o kunnafoniyaw
o bɛɛ lajɛlen da jamana kɔnɔdenw tulo kan. État-major ka communiqué kɔnɔna na maa fila minnu kun bɛ avion yɛrɛ kɔnɔna na a y'u fo kosɛbɛ u ka baara kɛ ko ɲuman na. Ka d'a kan ko maa fila minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ avion kɔnɔna na olu de ka baara kɛ ko ɲuman. O yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni ka maaw yɛrɛ kɔni kisi dugumana na. Sabula k'ali n'a sɔrɔ wagati cogoyaw yɛrɛ kɔni balila ka yɛlɛma min yɛrɛ kɔni ye maa minnu kun bɛ ka avion in boli olu kɔni basigi avion in bolili baaraw yɛrɛ kɔnɔna wali min kɛra sababu ni maa si yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ a nin na dugumana na. O fana tɛmɛlen kɔfɛ état-major a bɛ secours locaux yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ka d'a kan ko kabini pankuru kofɔlen yɛrɛ kɔni binna secours olu teliya joona ni ka taa dɛmɛ yɛrɛ kɔni don pilote fila ninnu ye. A bɛ kurunbolilaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka teliya ale n'u ka cɛsiri yɛrɛ kɔni na. Foli bɛ kɛ ni ka ɲɛsin service de secours fo ka taa se an ka Mali force de défense et de sécurité maaw yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni ka u teliya yɛrɛ kɔni ka taa an ka pilote fila nin yɛrɛ kɔni labɔ avion kofɔlen in kɔnɔna na. État-major a bɛ hakilisigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko hali n'a sɔrɔ ni incident yɛrɛ kɔni kɛra a tɛna foyi yɛrɛ kɔni tiɲɛ an ka Mali finitigiw ka baara yɛrɛ kɔni ye ko au contraire yɛrɛ de an ka Mali finitigiw halisa olu b'u cɛsiri u ka opération lasabatiliw la an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. Juma tɛmɛnen juin kalo tile 13 san 2025 an ka Mali finitigiw kɔni ye laseli kɛ k'olu ye opération fila yɛrɛ kɔni kɛ opération fila minnu kɔnɔna na u ye sebaya sɔrɔ o la ko opération kofɔlen ale yɛrɛ kɔni kɛra Aguelok région de kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ an ka jamana nɔrɔyan fanfɛla la ko a kɛra sababu ye ni ka bamaci wale maa 10 bɔɲan kɔ ka olu bɔnɛ u ni na min ye bamaci wale maaw yɛrɛ kɔni ka bolimafɛnw u sera ka cɛnni don nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ko wa ni opération ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra tile kelen kuntagala de kɔnɔna na. An ka Mali finitigiw ka kɔrɔfɔ la ko olu ye ni opération kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ an ka Mali finitigiw olu yɛrɛ kɔni kun bɛ ka mission d'escorte dɔ de kɛ ko ni mission d'escorte yɛrɛ kɔni kun ka gɛlɛn kosɛbɛ ka d'a kan min ye an ka logistique o de kun bɛ ka escorter an ka Mali finitigiw fɛ ko wa ko in yɛrɛ kɔni kɛra an de fils ale ni Aguelok de ni ɲɔgɔn cɛ la yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ Algérie frontière fanfɛla de la. Ko alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 12 san 2025 sufɛla la bamaci wale maaw olu taara attaque kɛ ne ka ɲɛsin Anomala village maaw de ma yɔrɔ min kɔni bɛ Aguelok nɔrɔyan fanfɛla de la ko maa minnu yɛrɛ kɔni ni attaque kɛ ne ka ɲɛsin ni village kofɔlen maa ninnu ma olu yɛrɛ kɔni maa ninnu kun ɲɛmɔgɔyalen kun don Isuf Ak Bushara yɛrɛ kɔni ni ma kofɔlen ale la kodɔnnen don kosɛbɛ ni a ka wale jugu yɛrɛ kɔni kɛlen ko maa minnu yɛrɛ kɔni taara attaque kɛ ne ka ɲɛsin ni village kofɔlen maa ninnu ma o maa ninnu kun ɲɛmɔgɔyalen kun don ni ma kofɔlen ne fɛ ko nka u ka attaque senfɛ an ka Mali finitigiw u ye bamaci wale maa 10 de bɔnɛ ani na ko juma tɛmɛnen juin kalo tile 13 san 2025 sɔgɔmada joona yɛrɛ kɔni fɛ an ka Mali finitigiw ka ni convoi kelen bamaci wale maaw bɛ attaque kɛ ne ka ɲɛsin u ma o région kofɔlen kelen kɔnɔna na ko nka an ka Mali finitigi minnu yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛlɛ dugumana la olu dɛmɛna kosɛbɛ ni an ka Mali finitigi minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛla maaw yɛrɛ kɔni fɛ u farala ɲɔgɔn kan ni ka farapu kɛ ka ɲɛsin bamaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ne ka bamaci wale maaw ka bolimafɛnw ka olu tiɲɛ maa minnu fɛnɛ kun bɛ bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na farapu kofɔlen in fɛ bamaci wale maaw u kɔni kun y'a dabɔ a kama ni ka n'a fɔ k'u bɛ attaque kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ka ni convoi d'escorte ninnu yɛrɛ kɔni ma an ka Mali finitigiw ka ni convoi yɛrɛ kɔni a yɛrɛla k'a fɔ k'an ka logistique ba yɛrɛ de kɔni kun bɛ u bolo minnu kun kan ka taa di an ka finitigiw ma nɔrɔyan fanfɛla la nka bamaci wale maaw kun bɛ fɛ ka o fɛn ninnu yɛrɛ kɔni seli bali de ko o y'a dabɔ a kama yɛrɛ de kɔni ne ka an ka Mali finitigiw bɛɛ la yɛrɛ kɔni k'a fɔ k'u bɛ taa attaque yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin u ma o y'a sɔrɔ u kɔni bɛ cɛncɛnmugu de sanfɛ nka min an ka Mali finitigiw olu kɔni ma u to yen nɔ ka d'a kan kɛlɛkɛminɛnw minnu bɛ sanfɛ fo ka taa se dugumamɔgɔw ma olu kɔni u fangaw fara ɲɔgɔn kan ni ka correction ɲɛnamaba di bamaci wale maa ninnu ma état-major ale bɛ hommage kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen yɛrɛ kɔni donna ni opération kofɔlen na a y'a yira k'a fɔ k'u ka cɛsiri yan'u ka baara kɛ ko ɲuman k'o de kɔni b'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa état-major a y'a yira k'a fɔ ko situation kɔni bɛ an ka Mali finitigiw bolo ko min yɛrɛ kɔni ye convoi ye ko a kɔni a ka sira ta ni ka taa Aguelok fanfɛla la avion présidentiel ale ni équipement militaire affaire ko bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu kan an ka Mali koroma olu kɔni b'a wajibiya ko min ye an ka Mali premier ministre kɔrɔ n'o Umar Tatamli ye ale ni ministre délégué au budget ni o ye Madani Touré u kɔni b'a wajibiya k'a fɔ ko juin kalo tile 19 nata in na procès yɛrɛ kɔni nana kɛ o don kɔfɛlen na ko ni maa fila nin yɛrɛ kɔni wajibiya la olu yɛrɛ kɔni ka na
na o don procès in na. Cour maaw bɛ laseli kɛ araba tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2025 ko nin témoin fila ninnu wajibiya yɛrɛ kɔnɔna juin kalo tile 19 na ta yɛrɛ kɔnɔna u k'u jija u ka na procès kɛyɔrɔ in na. Min ye Banque Atlantique directeur général ye ni o ye Mahaman Ismail Maïga yɛrɛ kɔni laɲini kelen de kelen don ale fɛ ni o ye k'a ka banque kɔni ka archive lajɛ walasa min yɛrɛ kɔni matériel militaire yɛrɛ kɔni o contrat de fourniture ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka na ni o contrat yɛrɛ kɔni ka o yira an ka Mali cour maaw la. Araba tɛmɛnen juin kalo tile 11 san 2025 ni procès kofɔlen yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na. A yɛrɛ k'a fɔ ko procès kofɔlen yɛrɛ kɔni wagati kuma sama-samana kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni premier ministre kɔrɔ n'o Umar Tatamli ye ale ni Madani Touré ni o ye ministre délégué au budget kuma sama-samana olu ka avocat ale ni parquet maaw ani Marambuwale Fili Sisoko ni a ka ko accusé yɛrɛ kɔni ka avocat ni ɲɔgɔn cɛla la. Umar Tatamli ale ni Madani Touré olu kɔni ka avocat ye an ka cour maaw yɛrɛ kɔni la kunnafoniya ko min ye Umar Tatamli ye fo ka taa se Madani Touré yɛrɛ kɔni ma k'u tɛna se ka na procès yɛrɛ kɔnɔna ka d'a kan ko maa fila ninnu yɛrɛ kɔni tɛ jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi kan wagati min i n'a fɔ ko bi Umar Tatamli ale bɛ Canada jamana de kɔnɔna na min ye Madani Touré ale fɛnɛ bɛ Île Comore de. Marambuwale Fili Sisoko ale ni a ka ko accusé yɛrɛ kɔni ka avocat ka kɔrɔfɔ la ko Umar Tatamli ale ni Madani Touré ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka témoignage nafaba yɛrɛ kɔni bɛ o la walasa ko in tiɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka dɔn ko wa procès yɛrɛ kɔni kun renvoyera san 2024 octobre kalo wagati la ka d'a kan ko kunnafoniya dɔw kun bɛ a jɛ yɛrɛ kɔnɔ. Nka min ye parquet maaw ye ni wagati tɛmɛnenw la olu kun ye procès yɛrɛ kɔni bila ka taa kɔfɛ la ko walasa Umar Tatamli ale ni Madani Touré olu ka se ka na u ka tiɲɛw yɛrɛ kɔni fɔ. Olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko procès yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ma na kiiritigɛyɔrɔ la. Parquet maaw ka kɔrɔfɔ la k'a se tɛ olu ye an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ka taa min yɛrɛ kɔni Madani Touré ale ni Umar Tatamli yɛrɛ kɔni ka t'olu nɔfɛ ka na Mali jamana kɔnɔna na ko maa fila ninnu welela nka an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi u kɔni tɛ yan nɔ ko Umar Tatamli ni Madani Touré olu kɔni ye témoin de ni maa kɔni ye témoin ye i tɛ mise en cause ye k'u tɛ accusé ye wa partie civile maaw fɛnɛ tɛ ko wa u bɛ se ka procès yɛrɛ kɔni continuer ni maa ninnu ka déposition kɔrɔw ye minnu kɛra wagati tɛmɛnenw na ko wa ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ma sɔn nali ma ko turu kɔni tɛ se ka taga da maa si kunna k'an kɔni bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi o se tɛ olu ye ne ka ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni lana Mali jamana kɔnɔna na o kuma yɛrɛ kɔni ma ja Marambuwale Fili Sisoko ale ni a ka ko accusé yɛrɛ kɔni ka avocat ye ka d'a kan olu kɔni ye u sinsin u ka kumaw kan ko Umar Tatamli ale ni Madani Touré ko fɔ wajibiya la ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka na k'ali n'a sɔrɔ mandat d'arrêt international de bɛ da ni maa fila ninnu kan walasa u ka na jamana kɔnɔna na ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka latigɛ walasa mandat d'arrêt international ka da o kan ko n'o tɛ diyagoya ni maa fila ninnu ka na de ko premier ministre kɔrɔ n'o ye Umar Tatamli ale ni ministre délégué au budget kɔrɔ ni o ye Madani Touré ko ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni sen ma don procès yɛrɛ kɔni na o kɔni mana kɛ procès in tɛ kɛ procès tilennen ye ko fɔ wajibiya yɛrɛ la ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka kɛ yan nɔ ka d'a kan ko wagati tɛmɛnenw na parquet maaw yɛrɛ de kɔni kun ye laɲini kɛ ko ka procès in yɛrɛ kɔni bila ka taa wagati wɛrɛw la kan dun filɛ nin ye wagati min i n'a fɔ ko bi maa fila ninnu tɛ yan nɔ ko nin y'a san 4 de olu bɛ ɲani yɛrɛ kɔni bolo ni procès kofɔlen in na ko Canada ma ja Mali la wa Île Comore fɛnɛ ma ja Mali la ko ni procès ko in na Marambuwale Fili Sisoko ni a ka ko accusé yɛrɛ kɔni olu danbe yɛrɛ de kɔni bɛ a kiiritigɛ ko baaraw la ni kuma yɛrɛ kɔni bɔra Jankinde Tunkara de yɔrɔ la ni ale Marambuwale Fili Sisoko ka avocat dɔ ye o kɛlen avocat de la défense dɔ fɛnɛ kumana nin yɛrɛ kofɔlen na a y'a yira k'a fɔ ko ni Umar Tatamli ale ni Madani Touré yɛrɛ kɔni ma se ka na procès kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'olu b'a laɲini cour maaw yɛrɛ kɔni fɛ maa fila ninnu ye audition minnu kɛ wagati tɛmɛnenw na ko ka o yɛrɛ kɔni bɔ dossier in kɔnɔna na kabini avocat de la défense yɛrɛ kɔni y'o nin fɔ Umar Tatamli ale ka avocat dɔ yɛrɛ kɔni ye jaabi kɛ ni ka ɲɛsin o ma a y'a yira k'a fɔ k'olu ka client yɛrɛ kɔni ma boli ko wagati tɛmɛnenw la mɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni lamɛnna avocat dɔw yɛrɛ kɔni fɛ chambre d'instruction la ko nka ni cour maaw yɛrɛ kɔni bolo fo diyagoya maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka na u sen don procès in na ko n'o yɛrɛ kɔni kɛra décision bɛ bɔ cour maaw yɛrɛ de kɔni yɔrɔ la n'a sɔrɔ u bɛ procès yɛrɛ kɔni bila ka taa kɔfɛ la walima n'a sɔrɔ u bɛ continuer a fɛ ka sɔrɔ maa fila ninnu tɛ avocat fɛnɛ wɛrɛ yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o tigi y'a yira k'a fɔ ko témoin yɛrɛ kɔni bɛ se ka statut falen ko mɔgɔ bɛ se ka bɔ témoignage yɛrɛ kɔni na ka kɛ accusé ni mandat d'arrêt international yɛrɛ kɔni bɛ i kan ko nka walasa o ka kɛ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni ye parquet ye f'olu yɛrɛ de kɔni ka o fɛn in délivrer o de la Umar Tatamli ale ni Madani Touré olu kɔni ye témoin ye olu tɛ se ka minnu négliger ni procès ko in kɔnɔna na ko
nafaba be ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔnɔna procès in baaraw la ko procès in dayɛlɛli ko kura min kɛra wagati tɛmɛnenw na ko layidu kun taara olu ye kɔni ko Umar Tatamli ale ni Madani Ture ko u bɛna u sen don procès baara ninnu na ko nka bi u bɛna fɔ olu ɲɛna ko maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ti Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko parquet maaw u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min kɔni ni maa fila ninnu ye u ka olu lana Mali jamana kɔnɔna na ko parquet maaw y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko ni procès in ye procès ba ye min ma kɔnɔnen don Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'o dun yɛrɛ kɔni kɛra Umar Tatamli ale ni Madani Ture o ma la olu ye mɔgɔ jumɛnw ye yɛrɛ kɔni k'u bɛ u sen bɔ ni procès in yɛrɛ kɔnɔna k'u ye jɔdaba sɔrɔ an ka jamana gouvernement kɔnɔna na wagati tɛmɛnenw na k'olu b'a laɲini parquet maaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min ye Umar Tatamli fo ka taa se Madani Ture ma ni maa fila ninnu yɛrɛ kɔni ka na procès kɛyɔrɔ in na ka d'a kan ko walasa tiɲɛ bɛɛ lajɛlen ka dɔn yɛrɛ kɔni a tɛ se ka taa ni maa fila ninnu ka témoignage kɔ avocat yɛrɛ kɔni tilalen kuma sama-samali la u ni ɲɔgɔn cɛ la nin ko kofɔlen na min ye korumaw ye u y'u ka décision ta a ko ɲɛ kan u y'a wajibiya yɛrɛ kɔni ko Umar Tatamli fo ka taa se Madani Ture ma k'u jija yɛrɛ kɔni alamisa nata in na juin kalo tile 19 san 2025 u ka na o procès kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na min ye Banque Atlantique olu yɛrɛ kɔni ka directeur général n'o ye Mahaman Ismail Maïga ye laɲini kelen yɛrɛ de kɔni kelen don ale fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye équipement militaire contrat in yɛrɛ kɔni k'an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka Banque Atlantique olu kɔni ka archive lajɛ ka o woloma walasa ka se ka na ni contrat in ye procès kɛyɔrɔ la nin wagati in na Mali jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigin bɛ ni ka alamisa nata in kɔnɔ juin kalo tile 19 san 2025 ka da kan don kofɔlen yɛrɛ kɔni na min ye Umar Tatamli ye ale ni Madani Ture olu kɔni wajibiyalen don ni ka na procès kɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na ni ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ni procès kofɔlen in na n'u y'u ka témoignage kɛ ni kuma minnu bɔra o kɔnɔna na don nataw la an bɛ na tuguni ni ka olu yɛrɛ kɔni da aw tulo kan sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Israel jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 12 san 2025 min yɛrɛ kɔni ye Israel ye ale attaque baw kɛ ni ka ɲɛsin Iran ka site nucléaire fo ka taa se a ka cible militaire ma o ko jaabi la juma su juin kalo tile 13 san 2025 Iran ale fɛnɛ bɛ missile min yɛrɛ kɔni bila ka taa Israel ka jamana kɔnɔna na o ka ca ni missile 150 ye min fɛnɛ ye drone ye o caman kun bɛ Iran ale ka attaque kɛminɛnw na ni ka ɲɛsin Israel ma Iran ni frappe min kɛ ni ka ɲɛsin Israel ma a kɛra sababu ye ne ka Israel ale ka mɔgɔ 63 yɛrɛ kɔni jogin a ye tiɲɛniba yɛrɛ kɔni fɛnɛ don Tel Aviv ale ni Aramagan region yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni ka fɔɲɔgɔnkɔ tɔ yɛrɛ kɔni bɛ ka juguya wa maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka siran k'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni kana na kɛ kɛlɛ jugumanba ye ni min yɛrɛ kɔni bɛ taga ka bɛɛ lajɛlen bolo da Iran ka nin attaque in na a ye missile minnu yɛrɛ kɔni utiliser o ka ca ni missile 150 ye wa missile gansanw tɛ missile balistique de don wa a ye drone 100 bɔyanko yɛrɛ de kɔni utiliser o drone ninnu yɛrɛ drone shahidiw yɛrɛ de kɔni Iran ka nin missile fili ninnu yɛrɛ kɔni na ale ye cible militaire fo ka taa se centre urbain a y'olu le viser wa a y'u viser yɔrɔ minnu na o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jérusalem ale ni Tel Aviv fanfɛla de la wale min kɛra sababu ye ni tiɲɛni caman yɛrɛ kɔni donna ni ville kofɔlen fila ninnu na ni fɛnɛ ye population ko yɛrɛ kɔni dɔw ka kɔrɔfɔ la ko maa dɔw bɔnɛna o ni na Iran ale ka nin missile fili in fɛnɛ na hakilina jiginna alamisa tɛmɛnen su juin kalo tile 12 san 2025 ni ka don juma kɔnɔna na juin kalo tile 13 san 2025 Israel ale attaque ba kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma Israel ka attaque ninnu senfɛ a ye Iran ka cible nucléaire fo ka taa se cible militaire a ye frappe kɛ ni ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu de ma a ma da o fɛnɛ ma Iran ale ka maabaw yɛrɛ kɔni bɛ so minnu kɔnɔna na Israel ka frappe ninnu kɔnɔna na a ye o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de viser Israel ka nin frappe ninnu kɔnɔna na a ye chasseur minnu wuli a ko kama olu ka ca ni chasseur 200 ye a kɛra sababu ye ni ka Iran ale ka maaba caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ o ne na ni o dɔw ye Iran ka gardien de la révolution olu ka commandant ni o ye Hossein Salami ye fo ka taa se Iran ka état major ma ni o ye Mohammad Bagheri yɛrɛ kɔni kabini Israel ale ye ni attaque kɛ ni ka ɲɛsin Iran yɛrɛ kɔni ma Iran ye laseli kɛ diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ma ko Israel filɛ ni ka nin ko min yɛrɛ kɔni kɛ o bɛ komi Israel a ye déclaration de guerre de kɛ ale la wa kun ye layidu ta kɛ ko in wagati la k'a bɛna jaabi gɛlɛma kɛ ni ka ɲɛsin Israel ma a ka nin attaque in na Israel ka sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 21 wagati u ka sirène yɛrɛ kɔni wulila ni ka kule fan bɛɛ fɛ ka alerte yɛrɛ kɔni lase
o kɛra sababu ye ni Israel ka jamana kɔnɔ de miliyɔn caman yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen wulila ne ka taa u dogo yɔrɔ dɔw la. O yɛrɛ de kɔni kɔfɛ Iran ale ye missile balistique 10 ani kɔ boyan kɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni fili ka taa Israel ka jamana kɔnɔna na. Wa Iran ka ni missile balistique minnu yɛrɛ kɔni filila a yirala k'a fɔ ko caman yɛrɛ kɔni sera u seyɔrɔw la. Tel Aviv fanfɛla la ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Israel jamana de kɔnɔna na. Immeuble belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ Iran ale ka missile balistique ninnu yɛrɛ kɔni sera yen ne ka tiɲɛniba don o yɔrɔ in na. Min Aramagan fanfɛla yɛrɛ kɔni résidence kelen o kɔni binna k'o sababu kɛ Iran ale ka ni missile balistique ninnu yɛrɛ kɔni ka impact ye. Israel ka minɛn minnu yɛrɛ kɔni sera ka Iran ka missile minnu kunbɛn wali ni yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛni caman yɛrɛ kɔni don Israel ka jamana nɔriya fanfɛla la. Israel ka autorité ka kɔrɔfɔ la ko maa 63 olu yɛrɛ de kɔni joginna k'o sababu kɛ ni missile balistique ninnu fililen ko maa 63 ni yɛrɛ kɔni na kelen bɛ yen nɔ ale ka lahalaya ka jugu kosɛbɛ tɔ 62 olu fana ka lahalaya ka jugu nka kelen in k'ale ta ka jugu kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔ ninnu ta kan. Ko Israel ka force de défense ma olu sera ka Iran ale ka missile balistique ninnu caman yɛrɛ kɔni kunbɛn walasa u kana se u seyɔrɔ la. K'u sera ka fɛn nin yɛrɛ kɔni kunbɛn ni u ka force aérienne yɛrɛ de kɔni ko nka o n'a taw ta yɛrɛ kɔni minnu fana sera u seyɔrɔ la olu caman kɔni ye tiɲɛni don Israel jamana kɔnɔna na. Iran filɛ k'a ka tajuru sara min yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Israel ma o kɛra sababu ye ne ka na ni fɔɲɔgɔnkɔba de ye région kɔfɔlen kɔnɔna na ka d'a kan région yɛrɛ kɔnɔna jamana caman y'u ka sanfɛlaw datugu ni o dɔw ye Irak, Jordanie fo ka taa se Israel ma ninnu bɛɛ lajɛlen u ka sanfɛlaw yɛrɛ kɔni datugu Iran ka nin frappe ninnu kɔfɛ. Mais Israel ka premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu yɛrɛ kɔni ale yɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko kojugu tɔw bɛ kɔfɛ halisa ko ka na Iran ka chef suprême ni o ye Ali Khamenei yɛrɛ kɔni ale fana bɛ layidu ta yɛrɛ kɔni kɛ ko Israel mana fɛn fɛn kɛ olu yɛrɛ kɔnɔna ko olu fana ka jaabi bɛ kɛ jaabi jugumanba de ye ne ka ɲɛsin Israel ma. Jamana fila min yɛrɛ kɔni filɛ ka kɛlɛ min daminɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a kɛn bɛ ni ka diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni kamana gan ka d'a kan bɛɛ lajɛlen sirannen don k'a fɔ ko ninnu ka kɛlɛ yɛrɛ kɔni kana na taga k'u bolo da kana kɛlɛ in yɛrɛ kɔni kɛ diɲɛma bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛla la de. Ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni lacɛrili ye ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan na ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.